Basmalatu ye nɛɛmɛ de dɔma gundo belebele de b'a la nin ye bisi min alikaba piye b'o kan piye kelen bɛ o kan lahi piye kelen bɛ o kan arahamani piye kelen b'o kan arahimi piye kelen b'o kan diɲɛ bɛɛ nun sinen tɛ alikaba la donc basmalatu hali muso min bɛ yen n'a kɔnɔ bi wɔlɔwɔlɔ n'a sɔrɔ dɔw bɛ kɔnɔ ti basigi i b'a sɛbɛ dɔrɔn bisimilahi rahmani arahimi arahimi i b'a sɛbɛ ya rahimi ya rahimi ya rahimi ya rahimi ya rahimi i b'a daminɛ bisimilahi la fɔlɔ bisimilahi arahmani arahimi kuma i b'i jɔ ya rahimi ya rahimi ya rahimi ya rahimi i bi a sɛbɛ 119 119 an karamɔgɔ ka sɔrɔ ka a nasi ni sɛ tobi sɛ kɔkolo yɔrɔ bɛ ni fan bi da o la n'i tɛ se ka sɛ bɛɛ dun i b'o yɔrɔ dɔrɔn tobi n'a ye n'o ye sɛ kɔkolo ye an fɛ bamanan na musow de bi kɔkolo dun ka caya donc o kɔkolo dɛ a k'o ni nasi in tobi ɲɔgɔn fɛ a bɛ den wɛrɛ min sɔrɔ o bi sabati o kɔnɔ ti tiɲɛ et puis n mago bɛ kanu na kanu yɛrɛ c'est-à-dire i b'a kɔrɔbɔ kɔrɔbɔli ka di ne dɔ ma n'an bɔra yan dɔrɔn i b'a se ka daminɛ sini wulada na yɛrɛ mɔgɔ dɔ bila o ka bisimilahi rahmani rahimi sɛbɛ siɲɛ 144 144 n'a sɛbɛra 144 e ka a kɛ buteli dɔ kɔnɔ flori yiri feere o qualité caman e k'o ɲini k'o kɛ buteli kɔnɔ kana susu dɛ parce que dɔw b'a fɔ i bɛ flori kɛ nasi la k'i b'a susu k'a k'a la n'i y'a susu a bɔra cɛɲɛ la flori susulen ani jarafara susulen a bɛɛ tɛ mugu ye wa donc a ɲɛ ti dɔw la i b'a florilama de don buteli kɔnɔ moro tɛ nin ya kunu an natɔ ganadugu don da la n ye n jɔ ka zaban feerelenba dɔ ye n ko n b'o kari an taara o feere dama dama fara ɲɔgɔn kan n y'a di moro ma kunu an natɔ o feere kɛ nasi in na dɔrɔn a feere b'e bolo a kɛ nasi la dɔrɔn o ye kanu de ye kumana ni i kɔnna nasi ye bisimilahi rahmani rahimi wurudi 144 kɛ i ka 40 kɛ i ka 100 kɛ donc o ye kanu de ye i bɛ yɛrɛ ɲini n mago bɛ wari teliman na n'i ye wari hindu bɔ parce que n'i ye arabu lajɛ wari hindu kan ka bɛn 102 de ma o tɛ wa n'i y'a sɛbɛn maalun o ye 102 ye o kuma a sɛbɛn 102 n'i y'a sɛbɛn 102 wari a kɛra 2000 biye o a kɛra 1000 biye o wari ye mana de ye a bila ji la dɔrɔn k'a ko ta dɔrɔn wari kasa ka ye a ji fɛ dɔrɔn i k'a bɔ ji in na o ji dɛ bisimilahi rahmani rahimi sɛbɛnlen 102 i k'o ni wari kora ji minɛ i k'o ɲagami ɲɔgɔn na wari ye mana de ye wari ti tiɲɛ sanji b'i gosi ni wari ye i bɛ wari bila ji la a bɛ san k'a kɔnɔ i b'a ta k'a bɔ a la a tɛ fɛn tiɲɛ o wari kasani min bɛ to ji la e ka to ka basmalatu wurudi i b'i mun ni o wari ji nin ye ka to ka basmalatu wurudi siɲɛ 102 billahi tallahi i bɛ fɛn bɛɛ nege minɛ fɔ wari a y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn bon chiffres de b'a la an b'a wurudi waati dɔw la 800 ayi 861 an delila k'a wurudu la o ye miftahu duniya kun fayakun ka diɲɛ la dayɛlɛ ye kun fayakun bon an tora ka wurudi o la k'a wurudi an mago bɛ diɲɛ lakile la ala ka a dayɛlɛ an ka jamana ye o de la Mamadu Abulayi Suwadu nana sugo da a mɔden na ko kana fɔ Konate ye k'an ka kɔrɔna kala siɲɛ 113 ko Mali balaw bi ban bon an k'o la an ko an mago tun bɛ diɲɛ lakile la o dayɛlɛ la an y'o jɔ donc an bɛ falen chiffres ni ɲɔgɔn cɛ chiffre dɔ bɛ yen ko a kala Malikan
a kala malika ni o chiffre ka ca quoi a bɛ million tuma dɔ la million 6 ni dɔɔni o ye ni basmala tuta a kala malika mais an y'o kɛli dabila mun na n'aw sigira k'o wurudi kɛnɛ o kɛnɛ kan hali ni kafiri fin taara kɛɲɛ n'o wurudili ye a mago bɛ ɲɛ donc an y'o wurudili jɔ ni jama kɔnɔ kelen tigiw dama tɛ o kɛ man di parce que ni dɔ farala o wurudili kɛbaga kan n'a b'a kɔnɔ ko fa ka don la ni Ala y'a minɛ fa i b'i pan kɔlɔsi kunna o kan ka kɛ